Flake Kanyeshi Ikado Kafo Jamananyama Follow Murbo Keita Ani Ajenyoma Nijiri Fere Oblali Ikado Kafo Monument de l'Indépendance là. À présent, j'invite le capitaine Chaka Sidibé pour le micro, pour le défilé motorisé. Excellence, Monsieur le Président de la Transition, chef de l'État, chef suprême des armées, Mesdames, Messieurs, distingués invités, c'est avec une immense fierté que nous vous présentons ce défilé motorisé, symbole vivant de la souveraineté, de la puissance et de l'engagement inébranlable de la République du Mali. Chacun de ces véhicules témoigne de la détermination de nos institutions à assurer la sécurité et le développement de notre nation. Vous allez assister au passage des moins impressionnants, des véhicules du ministère de l'économie et des finances, de la sécurité et de la protection civile, ainsi que de l'équipement du combat et de soutien des forces armées maliennes qui opèrent quotidiennement pour la défense de notre territoire. Le déroulement de ce défilé s'effectuera dans l'ordre suivant. En ouverture, les motards de la police et de la gendarmerie. Ils seront suivis des engins de la Direction générale de la douane, de la Direction générale de la police, de la Direction générale de la protection civile et de la Direction générale de la gendarmerie nationale. À présent, mesdames et messieurs, comme convenu, nous assistons au début de ce magnifique défilé motorisé avec en tête l'arrivée des motos de la Direction générale de la police nationale, commandée par le commissaire de police Garan Diakité. Elle est composée d'une compagnie de motos qui est l'une des compagnies du groupement de la sécurité routière. Passage de la translation. Les motocyclistes se tiennent debout pour parcourir une distance tout en gardant l'équilibre. Kado ka fo anga bolifɛnw de bena bɔ bolifɛnw de bena yira kɛlɛcɛw ka bolifɛn minnu n'u ka kɛlɛkɛminɛnw dɔ ye ni y'o waati seli. Le deuxième mouvement individuel qui salue au Dieu. Les motocyclistes célèbrent et regardent le ciel dans un Mali uni, prospère et paisible. Maintenant, autour de l'Union de l'AES, les acrobates réaffirment la solidarité et la fraternité entre les pays de l'Alliance des États du Sahel. L'acrobate qui est en haut présente les drapeaux de l'AES et les autres présentent les drapeaux des pays membres de l'Alliance. Watina Malika Sambioro ani duru soroni seli ñanajele abo de Kerekan kɛlɛcɛw yɛrɛ tɛmɛnen kɔ ɲɛŋoyi sisan an bɛna kɛlɛminɛnw de lajɛ min bɛ k'a dɔn an ka jamana ka yira k'a fɔ a jɔlen don a sen fila kan bi ka tɛmɛ kunu kan jamana in a ka kɛnɛ a ninkun na bi sabula an ka jamana ka taa se AES jamanaw ma k'a dɔn k'a fɔ nin bɛ bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya ni seli ko fɔ kɛlɛkɛminɛn minnu bɛna yira an ka kɛlɛcɛw ka baarakɛminɛn minnu bɛna yira sɔni a bɛ an ka jamana ka yɛrɛya hali bi a bɛ a jija ko fɔ a b'a kologɛlɛya ko fɔ.
Dans quelques instants, passage des legs qui démontre l'intégrité et la souveraineté nationale. Les acrobates présentent les drapeaux nationaux. L'union autour de l'Alliance des États du Sahel. ni AES moto tɛmɛtɔ ye Mali, Burkina, Niger. Qui démontre l'intégrité et la souveraineté nationale. Hakilila ni baaraw kun cɛla jama kan ka bɔ cogo min na jamana ɲɛmaa fɔlɔ ni ale bɔra k'a dɔn k'a fɔ sira bɛ ni Premier ministre ale bɛ tugu o la o kɔfɛ CNT ɲɛmaa bɛ tugu o la an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔw olu bɛ da o kan ka taa se président les institutions o bɛ tugu o la gouvernement maaw bɛ da olu kan ani maaba minnu bɛ ministère jɔyɔrɔw la ani ka taa se an ka jamana ministre ɲɛmaa kɔrɔw olu bɛ tugu o la lasigidenw bɛ da olu kan ka taa se CNT maaw ma olu bɛ tugu olu kɔ ani an ka autorité indépendante ɲɛmaaw olu bɛ da o kan Bamako gouverneur bɛ tugu o la ani gouverneur ka taa se an ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw ma chef d'état-major général des armées olu bɛ tugu o la ani les autorités militaires ka taa se participants tɔw ma nin ye ni kɛnɛ kun cɛra maaw kan ka bɔ cogo min na hakili lajigi la nin waati in na minnu bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ORTM kɛmɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn maliden mana kɛ diɲɛ fan o fan Mali ka nin san 65 sɔrɔli seli ɲɛnajɛ kana tɛmɛ maliden si kan n'i m'a sɔrɔ télé fɛ k'a lajɛ i n'a sɔrɔ ORTM ka bɔlɔlɔsiraw fɛ walima i n'a lamɛn arajo la dɔnbɔli na merci bɛ kɛnɛ kan bɛɛ de b'a fɔ a ka fɔ ɲɔgɔn ye. Siraba ta ka segin ani an ka dunanbaw ani jamana ɲɛmaa ni minisiriw yaasa ka bila olu ɲɛ ka sira bɔ ninnu ye o de kalan motoba in na bɛɛ dugu kala siraw bɛɛ dɔn ni a ye olu de tɛmɛna sisan. Comme précédemment annoncé, dans les passages des motos de la police, à présent passage des motos de la gendarmerie nationale. San 65 Mali ka yɛrɛta seli san kunbɛn ɲɛnajɛ an b'o de kɛnɛ kan. San 65 22 septembre 1960 sɛbɛn kalo tile 22 san 2020. Nin ye fiɲɛ foroko ye. Nin ye fiɲɛ foroko tɛmɛnen. Nous venons d'assister à un premier passage appelé ouverture fracassante. Maa si t'ale ye ko fila. Fiɲɛ foroko don. Nin y'a daminɛ bali daminɛ ye. Nin y'a daminɛ bali daminɛ ye. San 65 an na fɛn ye an ma deli ka min ye an fana fɛn min ye ma wa diɲɛ na ma na fɛn ye ɲɛnɛ ja fɔlɔ ɲɔgɔn ma. Déjà ça ka motobatigi ye
Deuxième passage, c'est le commandant du peloton. Cette unité est constituée plusieurs unités compétitives. La gendarmerie nationale, son commandant financier, la sécurité publique et de l'économie à la route. L'assistant du premier voir en bas, c'est qui est le mot de la ligne qui part. Au passage du pilote à l'entour. Passage des Sampdories Turquie. Les missions principales sont assurer l'escorte des hautes autorités de l'État des institutions de la République, assurer l'escorte des hautes personnalités de la ville de Mali, assurer l'escorte des droits exceptionnels, surveiller et sécuriser les trafics et les moyens de communication à la campagne. Le Niger travaille pour l'AIS. Le sixième passage est celui du Bandoni Irak. Burkina la cité Bekenaïka, son excellence Folélo, Niger la cité Béa. Nous assistons au passage de Bavemba Traoré. Ni AIS drapeau et un gendarme Moutoba Bolo Bolo. Sambioro ani duru Malika Yereta Seli Malidenw tu famana k'a ye cogo min na nin kura fiyɛra Malika Yereta la ka sabu kɛ jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ale Sambioro ani duru an b'o seli kɛnɛ kan. Passage de Modibo Keïta. Ni Mali drapeau ye. Ninnu kɔni n'u yɛrɛ tɛ maa si tɛ se ka moto boli ta. Ce mouvement individuel démontre la maîtrise, l'équilibre et la technicité qu'incarne le motard de la gendarmerie. Nous arrivons au déplacement collectif. Le premier groupe est appelé les scorpions. À la forme du scorpion, ce numéro est symbole du mystère et de la discrétion qui caractérise les motards de la gendarmerie. Les gendarmes ont moto babulaw ye ka moto kɛ sangaso ye ka maa 120 ta yɔrɔnin kelen ni Burkina drapeau bolo. Malika Yereta san 65 an b'o de kɛnɛ kan. Minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ, minnu bɛ so, minnu b'a la k'a lajɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ, k'a dɔn k'a fɔ an ye faso jama ani jamana ka ministirisow tɛmɛnen kɔfɛ, an ka kɛlɛcɛw wolomasiri taabaw olu tɛmɛnen kɔfɛ, sisan an bɛ ka bolomafɛnw de lajɛ k'a daminɛ sen filaw la dɔɔni dɔɔni. Nous assistons au passage du Kanaka, non emprunté au masque Dogon.
Kananga qui signifie or et incarne la prospérité et la réussite. Ce numéro représente l'engagement et la réussite pour toutes les missions confiées aux motards de la gendarmerie. Il roule pour tous les temps, qu'il pleuve, qu'il vente ou qu'il neige. Ali biananga motobatu be ñoo fe bola kele molla moto kele ma chamamba na fa ñu bala tuina Troisième mouvement collectif en fleurs. C'est le symbole de la probité et de la beauté. Les motards non seulement participent à la sécurité du convoi de l'autorité, mais ils donnent également de l'éclat de par sa seule présence. nous temana sisan ni Niger drapeau Burkina drapeau temane ko fe Malika Sambior ani duru Soroli Seli Nyaramali Keneka ka anga jamana nyamato ayasi fene jamana nyamoyala ni kado kafo Seli Farale Selika Malideu famana kambinye kumpana boma chamana sabula ni ko damne bal damne bulma fe seflaw anolu de bala do ya motobatiku ye folo fɛnw bɛ kɔfɛ ka na minnu ka bolila kalima Le quatrième groupe est celui de la pyramide. Reflète l'esprit de la Confédération des États du Sahel. Ce numéro collectif est le symbole de l'unité, de la cohésion et surtout de la solidarité. Vive l'AES. Les plus forts portent les plus faibles et ceux qui sont devant traînent ceux qui sont derrière. Ensemble, nous avançons vers une victoire éclatante. Cette parade des motards est fermée par le 5e groupe, la grande escorte. Sambioro ani duru Malika yereta Sambioro duru kumbe Seli amone keneka kena min kay kado ka fo keneka boya masegi kera ka jamana de do wale mando jamana nyama fe ni kado ka fo me day kerengere o ba yira ka fo jamana infradama abe wale mando ni baraw kera jamana nyebe bela jamana nyebe jamana dembe kelengele ka parala ni mi sara ke kuma sara domina o tigina o soro anyul kenew ye abi ni keneka la grande escorte est réservée exclusivement au président de la République, au souverain et au chef d'État étranger en visite au Mali. La grande escorte contribue au renforcement de la sécurité du véhicule présidentiel en mouvement lors des bains de foule. Les motards de la police et de la gendarmerie seront suivis par les agents de la Direction générale de la douane, de la Direction générale de la police nationale.